Balimaw, n ko dabali ye Ala kira minɛ sallallahu alaihi wasallam. A bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan, a ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan, a b'i yɛrɛ latanga ka tɛmɛ bɛɛ kan. A bila i kunna, ne balimakɛ ni balimamuso, ko jɔn tɛ yen min bɛ kisi Ala ka latigɛ ma. Mɛ ni Ala y'a kɛ ko ko y'i sɔrɔ, mɔgɔ min y'a kɛ Ala kira la, a jugu don. Labid ibn al-Asam, a m'a dabɔ ɲuman kama, jufu don, a m'a dabɔ ɲuman kama. Ciden sallallahu alaihi wasallam, a gɛlɛya kojugu, a tun bɛ wuli ka taa janaba ko an ba Aisha ka kuma la, ka sɔrɔ janaba t'a la. Bɔn, k'a yir'i la ko latigɛ fura t'a la. I bɛ ka min ɲini karamɔgɔkɛ fɛ, n'o bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ bolo, ko t'a n'a ka denbaya sɔrɔ, o t'a bolo. A bɛ fɛn de d'i ma walasa a bɛ se k'i ka wari dun, ani k'a fɔ ko a bɛ min d'i ma k'o ye tiɲɛ ye, nkalon don. Mɛ dabali kelen ka Ala kira minɛ sallallahu alaihi wa sallam, a ye mun kɛ? An ba Aisha ko hadisa la radiyallahu ta'ala anha: walakinnahu da'a fa da'a. A ye Ala de wele, ka Ala wele, ka Ala wele. Tubi, i ka segin ka na Ala ma. Wuli su dugu tilama fɛ, i ka duwawu caya. Ya hayyu ya qayyumu birahmatika astaghisu, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin, hasbi Allah wa ni'mal wakil. A duwawu ka ca. Zikuru min n'i bɛ se k'a fɔ k'a caya: astaghfirullah wa atubu ilayhi, wala hawla wala quwwata illa billah. Ninnu ye ko ye minnu b'i ka diɲɛ dilan, u b'i ka lahara dilan. I tɛna wa i ba, maa tɛna bɔ i ka ko kalama. I tɛna wari fɛnɛ di maa ma, mɛ i nana, i bɛna min di karamɔgɔkɛ ma, ne siranna dɛ, mɔgɔw bɛ n kɔ dɛ, ni ma wuli, anw ka du kɔnɔ jama ka ca, an b'a kɛ cogo di, ɲɛw ka ca. K'i to i ba kɔnɔbara la, yanni i ka na diɲɛ kɔnɔ, i ba ka garisigɛlen ni e ye, n'i kun y'a kɛ, n'i kun ye se kɛ dɔ ye, a b'i ba faga yanni e ka na. Mɛ o ka juguya min nali bali dɛ, i nana. O b'a yira ko maa min bɛ k'i juguya kabini i ba kɔnɔbara la, ani ba jugu, olu se tɛ ko la. Ala ko a bɛ min kɛ, a b'a kɛ. O don, se jumɛn bɛ e ye? Se jumɛn b'i fa ye? Se jumɛn b'i ba ye? A kun tɛ e ye, a t'i fa ye, a t'i ba ye. Ala nana n'i ye k'i to i ba kɔnɔbara la, aw ma se ka foyi kɛ. E yɛrɛ kun tɛ ko kalama jango i ka ko kɛ. Masa min y'o ɲɛnabɔ, i ka dumuni ko n'i ka ɲɛgɛnataga n'i ka ko bɛɛ lajɛlen, ka sɔrɔ se t'i ye, dɔnniya t'i la, fanga t'i la, ka na n'i ye i kulukutu, i langolo, k'i sutura, ka kɛnɛya d'i ma, ka wari d'i ma, a kɔmasera ka caya sisan, e ko ko a ka ca Ala kelen ka kɔlɔsili ma. I bɛ wuli, i b'a ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ. I bɛ taa ɲɛɲini o sira min fɛ, i sigilen don min kɔrɔ, min b'e bolo kabini se la, n'i y'o ɲɔgɔnna d'ale ma, a b'o fɛ. Mɛ ale ma se k'a k'a yɛrɛ ye, parce que Ala de ye ko kɛbaga ye. N'a y'i sɔn, a diyara maa min ye, a ma diya maa min ye, i sɔnnen don. N'a y'i jɛ, diɲɛ bɛɛ ka jɛ, o tɛ se k'i sɔn. Nka ni latigɛ y'i sɔrɔ, Ala deli. E bɛna o min ta ko karamɔgɔ, sɛbɛn filɛ nin ye, taa ni nin ye. O sɛbɛn nin baara, n bɛ nin kɛ, an ka kɛ 50 000. Tangalikɛla, e ye 50 000 de bɔ fɔlɔ k'a san. Ni sɛbɛn don, ni bagan don, i taara n'a ye golotigi fɛ k'a k'a tu, a bɛna golo min k'a la, i b'o fɛnɛ wari sara de. Golo in bɛ k'a la mun na? K'a protéger walasa tɔɔrɔ kana sɔrɔ. Fɛn min bɛ e kɔlɔsi, e yɛrɛ de bɛ ka commencer k'a kɔlɔsi fɔlɔ. E yɛrɛ de bɛ tila k'a ta tuguni k'a bila i kun, i b'a dogo mɔgɔ kan'a ye. I maloma ɲɔgɔn si tɛ yen, maa ɲɛnama si tɛ yen. N'i bɛ fɛ min k'a y'i kun wala a k'a y'i bolo la, i b'a don fo fini duguma walasa mɔgɔ kan'a ye. Nka Ala kɔni ɲɛ b'a la dɛ. I jigi dalen don min kan, ni tɔɔrɔ natɔ don, a tɛ se k'a f'i ye ko karisa, ko tɔɔrɔ bɛ na dɛ. Ni hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, a tɛ se k'a fɔ k'an ka taa yan fɛ. N'i y'a bɔ, n'i y'a da, denmisɛnninw b'a ta, u bɛ taa fili ɲaman na, a tɛ se k'a fili yɔrɔ fɔ. Kabini a daminɛ fo ka taa se a laban ma, e de b'a kɛ. Ne balimakɛ ni balimamuso, i hakili dayɛlɛ. Ala ka bon ka sankolo ni dugukolo da ka anw kalifa golow ni papiyew ma. Golow ni papiye minnu ni anw yɛrɛ de b'an mako ɲɛnabɔ u la. Bagan min n'o golo de ye, anw de y'a faga k'a sogo dun, wali n'an m'a sogo dun, o sara a yɛrɛ ma. Se ma k'o ye k'a yɛrɛ kisi saya ma, o bɛ n'e kisi ko gɛlɛn ma. An ka hakili dayɛlɛ. Mɔgɔ k'a sigi ko filɛli kɛ nin ye, hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, i kan ka kow lajɛ. Ni filɛlikɛba tun bɛ hɛrɛ yɔrɔ dɔn ka bɔnɛ yɔrɔ dɔn, tɔɔrɔ tun t'a sɔrɔ, fantanya tun t'a sɔrɔ. A t'a si yɔrɔ dɔn. Tulonkɛ bɛ kɛ ni jɔnni hakili ye? E min m'a dɔn n'i bɛ taa a fɛ yen. O la, ni tawhidu jɛra mɔgɔ bolo, dɔnnikɛlaw ko tawhidu ɲuman ni jurumu caman ka fisa ni tawhidu kolon ni jurumu dɔgɔya ye. Maa min n'i ka tawhidu ka kɛnɛ, diɲɛ jurumu bɛɛ lajɛlen ka k'i kan, o kɔrɔ tɛ k'an bɛ maa ja gɛlɛya jurumukɛla dɛ. Diɲɛ jurumu bɛɛ lajɛlen ka k'i kan, lahara jigiya bɛ k'i bɛ kisi ka tɛmɛ maa min ni tawhidu t'a bolo, a tɛ baara jugu kelen kɛ. Tawhidu de ye lasili ye. N'ale bɛ yen, o kɔrɔ ko fɛn fɛn bɛ se ka na, da bɛ se ka don a la. N'ale tɛ yen, o kɔrɔ ko fɛn fɛn bɛ na, da tɛ se ka don a la. O la, baaraw kunfɔlɔ, o de ye tawhidu ka k'i bolo. O filanan, i k'i ŋaniya jɛya Allahu subhanahu wa ta'ala ye, ka ŋaniya ɲuman ta sunkalo in kunbɛli la ani batoli la, ka d'a kan ni maa ye ŋaniya ta fɛn min kama, i b'i labɛn.